kami fanga tani président Damiba fait Burkina Faso be lomo lamana bi asira hadu dora fo kamelen jenkulu bi nyongo bugo dugu kono journaliste Ahmed Zerbo fait niti ko yuma e jamana ma dugu nyamay alors jeune blando nyokona ubi nyokon bugo conférence de presse ubi ke pour que ka mugo lamurti bon tenchugura la nyinu sabatika gele ale ka famiyali la fo jamanadenw ka bɛn kelen ma jamanadenw ka bɛn kelen ma pour que an ka se k'an ka dugu lalaga ni bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ o cogo in na parce que comme n bɛ to k'a fɔ cogo min na nin réconciliation nin bɛn nin a ti kɛ politiciens dama cɛ bɛn nin a bi niveau caman na a bi politiciens cɛ a bi jamanadenw cɛ jamana tacogo a bɛ duguden bɛɛ lajɛlen ja tigɛ. Burkina bɛ bɛɛ le ja tigɛ n'o kɛ an bɛ miirira le sisan comment on va faire an bɛ se ka mulɔ kɛ pour que jamana ɲa ka suma an bɛ olu miiriya bɛ sisan kɛ. A b'an siran fo ka taa dama tɛmɛ parce que n'a fɔra ko kanberekɔrɔ ka to ka ɲɔgɔn bugɔ dugu kɔnɔ ka yaala o bɛɛ dun ye mɔgɔ kelendenw ye o bɛɛ dun ye dugu kelendenw ye a bɛ mɔgɔ ja tigɛ an t'a lɔ a bɛna taa laban bolo min kan parce que a fitinin laban o wuli cogo si min an t'a lɔ laban nɔ parce que n'a fitinin wulila ta laban ko an b'a la dari. Puisque a bɛ position min na sisan nin en tout cas sincèrement da a fɛngɛ tɛ a ma tilen wala bɛɛ kan ka fɛngɛ bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakili di ɲɔgɔn ma. A ye kumasen ninnu fɛ k'o ka sabari o ala kana taa ni kɛlɛ n'a kɛra kɛlɛ in a tɛ ɲa cɛnda. Nin tun ye Alidu Wederago kumakan ye VOA Banbara tɔgɔra Bobo Julaso.